Balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ani waliɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila u ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Ka sanga ni wulikajɔ ye min taara ka Gawo kan dɔ sɛgɛrɛ k'a mɔkiw n'a kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ caman bɔnɛ u ni n'a ka mɔgɔ dɔw jogin kosɛbɛ. Diinɛ ɲɛmɔgɔw, silamɛya diinɛ maa ɲɛmaw ani kerecɛn diinɛ maa ɲɛmaw u wulila ka taa u ɲɛda maa joginnen ninnu kan dɔgɔtɔrɔso fila kɔnɔ hôpital du Mali ani Gabriel Touré. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲamada. Tɛmɛnen san 2000 ani san 17 o tile 18nan don Gawo marabolo kɔnɔ banbagancimɔgɔw ye wulikajɔ dɔ ta ni ka lakana tigilamɔgɔw ka kan dɔ sɛgɛrɛ n'u ko a ma ko kan de mécanisme opérationnel de coordination MOCU o ye lakana tigilamɔgɔw dagayɔrɔ ye min bi Mali sorasiw ani SEMA ni plateforme lakana tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kan kelen kɔnɔ o wulikajɔ ye a kɛra sababu ye ni ka nin caman bɔ ka laban n'a ka mɔgɔ caman jogin kosɛbɛ ka sanga ni o waleya in ye Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen silamɛya diinɛ maa ɲɛmaw ani kerecɛn diinɛ maa ɲɛmaw katolikiw ani protestants u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kuluba kelen ye ka taa u ɲɛda maaw kan maa minnu ni olu jogina kosɛbɛ ka sanga ni o wulikajɔ in ye n'u bilala ka na Bamakɔ lopitanisobaw kɔnɔ ka n'u ka furakɛli kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u ye nin taama in kɛ ka ɲɛsin hôpital du Mali ani Gabriel Touré de ma. Mali kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn wele tugun an ye balimaw de ye maaya taamasiyɛn ye fɛn jumɛn ye ni nisɔndiya bɛ yɔrɔ min na i ka se yen ni dusukasi ni tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ min na i ka se yen nɔ. On nana yan sɔgɔmɛ na k'a fɔ ko dusukasi de bɛ yan nɔ o ma sɔrɔ fɛn wɛrɛ la fana jadi min bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ ni ye an denw n'a mɔdenw n'an dɔgɔninw ye o tuma na u joginna dɔw yɛrɛ tora la o tuma na an ko an bɛ dugawu kɛ n'an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu k'u ye a cɛ ka ɲi sɔgɔmɛ na an ka fara ɲɔgɔn kan ka na ka jira u la k'a fɔ o tuma na ko an b'u kɔ an bɛ dugawu kɛ o tuma na hali bi Ala ka kɛnɛya d'u ma minnu tanyana Ala k'u dayɔrɔ suma Ala ka jamana fana basigi olu bɛ tɔɔrɔ min na fana o kɛ sababu ye min ka tɔɔrɔ sama ka bɔ jamana kunna an n'u hakilina de ye minnu fana b'u mago don la k'olu fo ka baara ja u bolo ko k'u jija hali bi Ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma fana. Alhamdulillah comme monseigneur y'a fɔ cogo min na an balima minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ Gawo n'u banabaatɔ nana Bamakɔ yan ni mɔgɔ min ma Gawo sɔrɔ diinɛw tɔgɔ la n'o ye silamɛw ni kerecɛnw ye an farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛna ɲɛ da banabaatɔw kan k'u filɛ ayiwa an seko mana kɛ min fana ye k'o di faso ko de don ka dugawu k'u ye fana Ala bɛ se k'u kɛnɛya k'u ɲuman segin u ka denbaya la Ala bɛ se ka olu joli fana kɛ sababu ye ka balawu ban Mali kɔnɔ ka tɔɔrɔ ban an ye o de dugawu k'u ye. Diinɛ ɲɛmɔgɔw u ka nin bɔɲɛ in senfɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔdenw ka kelenɲɔgɔnya ko fɔ ka sɔrɔ diinɛ ma bɔ diinɛ n'a taabolo ma bɔ taabolo la o senfɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw u ye bonya ta k'a ɲɛsin dɔgɔtɔrɔsow kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u taara u ɲɛda banabaatɔw kan yɔrɔ minnu na sefa wari 100 o taara k'o di dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaw ma walasa u bɛ se k'o fara u boloda la ka maa joginnen ninnu ka furakɛliw kɛ wa mɔgɔ minnu yɛrɛ b'u mago don banabaatɔ ninnu na ni o ye service sociaux ye sefa wari 50 o taara ka di olu ma dɔgɔtɔrɔso in kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ. Bi an ka diinɛ ɲɛma n'o ye groupement ɲɛmaba n'o ye Cheikh Ousmane Maïdara ani chrétienw n'o ye pasteur Issouf Dambele ani mon cher Zan Zerbo u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fitinɛ min n'a y'an ka jamana sɔrɔsiw ni jamanadenw sɔrɔ kɔrɔn fɛ Gawo ka n'a jira k'a fɔ banabaatɔ minnu bɛ hôpital du Mali ni Gabriel Touré la ka na bɔ u ye ka bonyamasegin k'u ye. O ye ka u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la u bɛ cɛsiri min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la gɛlɛya mana sɔrɔ wagati o wagati u bɛ gouvernement kɔrɔ ka gouvernement dɛmɛ u bɛ jamanadenw dɛmɛ u ka duwawu ye fɛnba ye jamana la. Silamɛya diinɛ maa ɲɛmaw kerecɛn diinɛ maa ɲɛmaw katolikiw ani protestants u ka nin munumunu salon ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa ka t'u ɲɛda maa joginnenw kan dɔgɔtɔrɔso ninnu kelen-kelen bɛɛ kɔnɔ u ni a ɲɛmayasow jɛra ka sigi kɛ sanni u ka t'u ɲɛda banabaatɔw kan sigi min senfɛ walawalali kɛra u ye banabaatɔw hakɛya la hakɛya minnu ni olu bilala ka na furakɛli la u ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ n'i ye hôpital du Mali ta k'a lajɛ maa joginnen minnu ni olu bilala ka na u ka furakɛliw kɛ o kun ye mɔgɔ 9 ye an bɛ don min na i ko bi lafiyaba kɛra 3 ye olu labilala 6 tɔ olu ladalen do ye hali bi n'i ye Gabriel Touré ta k'a lajɛ a ɲɛmayaso ka fɔ la maa joginnen minnu ni olu bɔra Gawo ni ka n'u ka furakɛli kɛ Gabriel Touré kɔnɔ o kun bɛ t'i jɔ maa joginnen 28 de la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi 18 olu ladalen do hali bi mɔgɔ kelen an daba masa ka wele sera olu ma nɔgɔya kɛra tɔw ye olu labilara an b'aw ladɔnniya k'a fɔ waleya ɲuman min fana ni a fora dɔgɔtɔrɔw fɛ kosɛbɛ o waleya bɛ bɛn ani kelenɲɔgɔnya ko fɔ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛya caman bi Ala bolo an bi Ala de deli Ala ka maa joginnen ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛya k'u niw segin u yɛrɛ bakun ma.
Mali silamɛya diinɛ ma ɲɛma u be k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa Mali jamana kolosuma be se ka segin ka don a kɔnɔna na cogoya min na. O de hakilina kelen na Sheikh Yakubu Dukure a taara ka taa foli bila silamɛya diinɛ ma ɲɛmaw la. Wa bisimila la Haut Conseil islamique de la Tata Touré Ibrahim Koulibaly. Ziyara ye silamɛya ladakɔrɔ ye. O de kama Yakubu Dukure ni Haut Conseil mɔgɔ cɛsirilenba don. Ale ye wulikajɔ boloda ka t'i ɲɛ da silamɛw kan Haut Conseil siège la min n'a bɛ Amdala ye. Ka kɔn o ɲɛ a taari ɲɛ da an ka jamana mɔgɔba caman kan i n'a fɔ an fa a n'an karamɔgɔ Seydi Chérif Ousmane Madane Aidara ka fara imaman jamakuluw kan o min ye alimamiw ka jɛkuluba ye. Nin wulikajɔ in senfɛ Yakubu Dukure ka fara Haut Conseil ɲɛmɔgɔ kan n'o ye Mohamud Diko ye. U ye hakilina falen kɛ ka ɲɛsin silamɛya taabolow ma. N'o dɔ bɛ tali kɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani kelenya ka fara sabali kan. An yɛlɛmara Bamako mun na parce que n ka denbaya tun tilalen bɛ fila ye san joli fanba bɛ Sikaso mɛ dɔ tun bɛ yan donc n bɛ karo 3 kɛ Sikaso n bɛna karo 2 kɛ yan n ye san caman k'o la n ye degun dɔ sɔrɔ laban in na n y'a ye wajibi dɔ denbaya bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen sisan ni n ka denbaya fanba bɛɛ ɲu a bɛɛ tɛ dɛ ma fanba bɛɛ ɲuna ka yɛlɛma Bamako n ka so bɛ Dawuda Bugu bon n nakun bi na o tɛ dɔwɛrɛ ye ni yɛrɛ président yɛrɛ y'a fɔ sisan ni yɛlɛmara dugu la dugu mɔgɔbaw ka taa ziyara k'u la ka taa b'u la o y'an ka laada kɔrɔ de ale yɛrɛ y'a fɔ sisan bon ne nakun kɔrɔ wɛrɛ si tɛ a la fo dɔrɔn dugu laada kɔrɔ ka taa I ye dunan de dugu la I nana I bɛ taa bɔ I jatigiw la k'a fɔ n nana ka dɔ fara aw kan dugu la n kɛra aw dɔ ye bon a fɔlɔ min ka gɛlɛn ma o ye komi nin ka di Ala yɛrɛ sago kɛli o de ye karamɔgɔw dama ani diinɛmɔgɔw dama a kana kɛ sa a ye bɛn da la ka kɛ kɛwale yɛrɛ ye sisan fan ka wuli ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ e min sɔnna ka wuli ka sɛgɛrɛ e ye pratique kɛ n'i y'a k'i da la I m'a kɛwale kɛ bon o tɛ hɛrɛ ye I y'a faamu donc Ala yɛrɛ sago kɛli silamɛw kuma tɛ silamɛ ɲɛmɔgɔw ka bɛn o de bɛ silamɛ bɛɛ ka bɛn yira ni ɲɛmɔgɔw ma bɛn kɔmɔgɔw tɛ bɛn fɔ ka taa dunan wuli ni ɲɛmɔgɔw bɛnna kɔmɔgɔ bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na san kɛlɛ bɛ ban pewu jamana kɔnɔ Ala k'an dɛmɛ an ka continuer sira fɛ bon an nakun ye o dɔrɔn de wa ziyara kɔrɔ de dɔrɔn ka taa bɔ ɲɔgɔn na I n'a fɔ e ka wuli sa ka taa bɔ nin na ka so kɔnɔ na Ala yɛrɛ jati kama o ye ziyara de duwawu ɲini tɛ foyi wɛrɛ tɛ ka taa kaburu la sa n'a ɲɔgɔn na o de tɔgɔ ye ko ziyara min bolo ko duwawu ɲini wala ka taa duwawu kɛ su ye a bɛ taa mais hadamadenw ka taa bɔ ɲɔgɔn na o ye ziyara min yɛrɛ de bɛ wele silamɛya dina ko ɲɛnama dama ka bɔ ɲɔgɔn na yani ka taa bɔ su la o aw ɲɛnama dama ɲɔgɔn dama fɔlɔ aw ɲɛnama dama ma ɲɔgɔn ta aw taa ka bɛ taa su ta ma ɲɔgɔn ɲa an bɛ taa fala I lahara lon donc a fila bɛɛ de Ala sago ye ziyara bɛ daga a kɛra su ye o a kɛra ɲɛnama ye a fila bɛɛ bɛ daga sariya la n'a y'a sɔrɔ a ma kɛ laada ye k'a kɛ komi salibaw ni selicogo bɛ cogo minnu na parce que olu kumaw ye lɔnnikɛlaw ka kuma yala ka limaniya d'an ma an y'a daminɛ président Haut Conseil président la n'o de ye Mahamud Diko yɛrɛ ye an nalen fɔlɔfɔlɔ an taar'o de fɛ parce que ale ye diinɛ yɛrɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye foyi se ka bila an ɲɛ an ka diinɛ faamuya cogo la foyi se ka bila an ɲɛ an y'a daminɛ ale la an bɔra ale la an taara Chérif Madane Haidara fɛ I se ka na k'i bɛna dugu maabaw fɛ Bamako yan k'i ma se ale fɛ dugu maaba don Ala b'o kalama mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama mais an wulakun ye ka taa ale fɛ Ala yɛrɛ jaati de kama an ma taa kun wɛrɛ kama abada silamɛya kelenya n bɛ taa bɔ jatigiw la a kelen tɛ an taar'o de kama nin de y'a kun ye kun wɛrɛ si t'a la mais Ala ko do ni Ala ko tɛ a tɛ kɛ dɛ parce que an y'u jɛra Ala ko de la donc an bɛ taa ni Ala ko tɔgɔ de ye mun ka di Ala ye o ye nin ye ka taa Ala sago kɛ Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ Yakubu Dukure bɔra ka nin waleya ɲuman min kɛ ani foli ka kan wa a nisɔndiyara ni nin waleya in ye ka tila tuguni ka bɛn ani kelenya ɲini silamɛw bɛɛ lajɛlen fɛ walasa silamɛya laɲiniw olu ka se ka sabati nin ye an karamɔgɔ ye an b'an jɛɲɔgɔn don ale ka wuli ka anw sɛgɛrɛ ka na sisan n bɛna sabati ayiwa Bamako n b'a fɛ ka na aw fo o ye laadala tilen de ye a bɛ hali bi ale bɛ anw kalan k'a to nin lahalaya in na a bɛ tila k'an bilasira nin ye jamana yɛrɛ taabolo ye jamana ladabu de don I bɛna I sabati yɔrɔ o yɔrɔ maa min kɔni ye I ka t'o fo o ye jamana yɛrɛ ladabu dɔ de ye an kana ɲinɛ min kɔ a wulikun y'o de ye ka na o sɛgɛrɛ hakilila o ye leçon ba ye an ka kan ka leçon min sɔrɔ ko in na kuma an bɛ barika da Ala ye n'o tɛ dunan wɛrɛ tɛ nka a y'an hakili jigin jamana valeur dɔ de la an ka hakili t'o la o de y'a nakun yɛrɛ de ye ka na yaala ka anw fo ko ne kun bɛ yen fɛ n nana o tuma ne de y'aw ka dunan ye bi n nana n jatigiw fo o ye fɛnba de ye fɛn min ni jamana ma kan ka ɲinɛ o kɔ n'o tɛ dunan wɛrɛ tɛ kuma an ni ale ka jɛba de don parce que an karamɔgɔ don an baarakɛ ɲɔgɔn don an bɛ fɛn o fɛn kɛ diinɛ la bi an bɛ maa minnu ka hakilina ɲininka u k'an bilasira
ale y'o ɲɛmɔgɔ dɔ ye ni ko ko nana fana n'a bɛ diinɛ kun kan an ka jamana in kɔnɔ ni kunnafoni ka kan ka di a la an bɛ ko in segin ka taa maa minnu ma o ye ale ye donc o référence de don anw ka jamana kɔnɔ a ka kan ka dɔn ni jamana in cogo la bi ale ye maa min o ka kan ka dɔn dɔ ka fara a dɔnni ka mɔgɔw k'o dɔn ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni ɲɔgɔn ye in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu don ye ka ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka fara Mali jamana kan walasa Ala bɛ se ka bɔda di Mali jamana ma bɛn basigi ani kelenya sabatili sira kan. Mali minisiri min ka cɛw bɛnnen don denmisɛnninw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a taara ka t'i ɲɛda chantier dɔ baara kan chantier in baara kɔnɔna na a taalen ɲɛda baaraw kan degun minnu ni olu bɛ sojɔ baara ninnu na a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma a n'a wulikajɔ bonya cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa o degun bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ Amadu Kamara Seydou Ɲare Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Ministre min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnw an'u ka ladamu koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre de la jeunesse et de la construction citoyenne n'a ɲɛma ye Amadou Goïta ye a ye wulikajɔ kɛ ka t'i ɲɛda chantier dɔw kan n'o ye palais des pionniers min tun bɛ an ka jamana kɔnɔ lawale la ani Carrefour des jeunes baara kura min fana bolodara yen nɔ ka dɔ fara o so kundama kan ka t'o kow bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila ka yamaruya di baara ninnu ka lateliya min la ɲinina jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'o de ye ka Mali denmisɛnninw u mago bɛ don fɛn min na min bɛ u ka buna hadamadenya an'u ka hakɛ dafali an'u ka siniɲɛsigi baaraw bɛɛ lajɛlen sabati ko ɲuman ko fɔ. Ka foli lase jamanakuntigi ma ale min hakilina sɔrɔ an bɔra palais des pionniers na an ye min ye a bɛ somɔgɔ sama bɔ a bɛ maa jigi sigi a bɛ maa nimisi wasa i b'a dɔn pionniers jɔyɔrɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ depuis indépendance la pionniers jɔyɔrɔ bonyana faso denɲumanya na ka faso denw dilan pionniers jɔyɔrɔ bonyana jamana yɛrɛ sunsunni na i m'a ye an taalen denmisɛnninw ye an ka hymne national kɛ bamanankan na i bɛɛ ye pionniers ka baara ye donc waleman dɔn pionniers ye ka f'u ye fana k'u jɔyɔrɔ bɛ Mali kura nin fana kɔnɔna na et k'an bɛ ka Mali kura min dilan u bɛ se ka caman k'a la o de ye palais de sport ni a palais de sport fana dilanna pionniers ye nka dilanna Mali jeunes bɛ commune 6 jeunes Mali jeunes bɛ n'i y'a ye centre bɛ yen nɔ formation kan ka kɛ minnu na centre fana bɛ yen nɔ éducation civique ani éducation citoyenne kan ka kɛ minnu na dortoirs bɛ yen bureau directeur ka bureau bɛ yen balontan terrain bɛ yen nɔ donc bref fɛn caman de dilanna nin na donc min b'a to sini an ka Mali jeunesse fana bɛ se ka disi gosi k'a fɔ faso hakili banna faso bɛ ka fɛnw dilan ye min ma to an bɛ se k'an yɛrɛ dilan donc min fana diyara an ye an y'a ye baara min bɛ ka kɛ an ka jamana entreprise dɔ de bɛ k'a kɛ donc o fana diyara an ye kosɛbɛ parce que mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko ni baarabaw bɛ kɛ f'an ka taa ɲini kɛnɛma pourtant expertise bɛ yan nɔ compétence bɛ yan nɔ donc baara bɛ ka kɛ ka ɲɛ délai fana contractuel ça veut dire que an n'u bɛnna délai min kan a bɛ ban min na o fana n'an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ u tɛ retard la donc an b'u fɔ ko waleɲuman dɔn na a kɛra an bolo nimisi wasa ye i y'a ye jeunes tun bɛ yen maire tun bɛ yen dugutigi tun bɛ yen. o kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko denmisɛnw ka minisiri a ka nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka t'i ɲɛ da baarakɛlen ninnu kan n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na ani laɲini min kofɔra n'a y'a sɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen don sabatili don a kɔnɔ minisiri ka nin wulikajɔ a ka fɔ la a dabɔra o de kama. nka min y'an kamana gan dɔɔnin o fana na nin baara ɲumanba bɛ ka kɛ a kɛrɛfɛla la an y'a ye ɲamantoba de bɛ yen nɔ a ɲamanto ni bon a ka kan bi commune 6 autorité communale n'a maire ani dugutigilakaw ani Bamakɔ district fana parce que an y'a mɛn ko dépôt transitoire de tun don de transit o de kɛra finalement dépôt définitif ye ani Bamakɔ maire de district ani anw fana ministère de la jeunesse ani ministère de l'environnement an bɛ se k'an hakilina n'an bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na yanni baara in bɛ ban nin ka se ka bɔ yen nɔ parce que ne nin ma bɔ yen c'est comme si quelque part an ye tɔ ka jɛ kɛ donc n'an sɔnna an bɛ se c'est vrai n'i y'a ye i bɛ siran nka foyi tɛ tɛmɛ bunahadamaden ka kɛwale kan quoi ni min ka di ye i bɛ se k'o kɛ donc an b'u wele las'u ma bon an bɔra o fana n'an nana Carrefour la o fana ye kana lajɛ an bɔra a bɛ kalo 4 kalo 5 bɔ an y'a sɔrɔ baara kun avancera mais yan délai tɛmɛna dɔɔnin parce que baara kun kan ka ban mois de décembre 2016 malheureusement an bɛ février 2017 kɔnɔ ça veut dire que kalo kelen délai tɛmɛna explication dɔw dira an ma technique mais ça ne suffit pas donc an ye min ɲini dɔrɔn an n'u tila k'an sigi ka kuma k'a lajɛ min y'a to a ma kɛ n'an y'o dɔn fɔ ka ban an bɛ se k'o remédier cogo min na min na yanni kalo 2 plus tard kalo 3 a laɲinina min kama Carrefour tun bɛ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini k'a fɔ ka dɔ fara a kan pour que an bɛ se ka cadre ɲuman di denmisɛnninw ma donc a fana ka délai kana tɛmɛ donc n'o baara dira mɔgɔ ma yan fana entreprise nationale dɔ de bɛ ka baara k'a kan donc n'o dira a ka kan o fana ka respecter o comme a ma se ka kɛ an n'u bɛ sigi ka kuma en tout cas anw ka part ye min y'a la n'o ye gouvernement ye anw m'an jɔyɔrɔ fa an b'a ɲini u fana fɛ
entreprise bi no fana ku jɔyɔrɔ fa d'ici le mois de mars an ka na ka sɔrɔ baara banna. An b'a yiraw la k'a fɔ ko minisiri a ka nin taama in senfɛ a nisɔndiyara bari sabu k'a da kan a ɲɛ dara baarakɛyɔrɔ minnu kan a ko baaraw bɛ ka kɛ a cogo la wa waati kofɔlen min fɔra a ka ca Ala fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen u na ban k'a bɛn n'o wagati kofɔlen minisiri a nisɔndiyalen foli kɛ ka ɲɛsin baarakɛla ninnu ma. Sigida fɔlɔ ɲɛmayaso u y'u ka lajɛrɛ belebele ta ko fɔlɔ kɛnɛ sigi sen kan u ka mairie yɛrɛ kɔnɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya a kun bɛ u ka maire yɛrɛ de bolo ni o ye Mamadu B Keita ye Amadu Kamara Ibrahim Kulubali. Bamako sigida fɔlɔ a wasadenw n'o ye conseil communaux ye u y'u ka sigili fɔlɔ session extraordinaire u y'o boloda yaasa ka u ka baarakɛtaw k'olu nun don. An nana bi ka fara ɲɔgɔn kan an ka conseil session extraordinaire dɔ la mun bɛ se k'an to an bɛ se k'an ka règlement intérieur n'o ye sariya min na boli conseil communal kan k'o adopté o mana bɔ yen fana an ko ko commission de travail olu bɛ fana bolo bɛ da parce que n'i ye a jateminɛ mairie in sigilen don borofara caman kan a borofaraw ka ca conseil communal sigilen don fana ka baara kɛ ka commune saniya ka école ko ɲɛnabɔ ka wariko ɲɛnabɔ ka denmisɛnninw ka école donc commission de kan ka bila en place an nana ko commission farafasiya k'olu bila sen kan. A y'a ye déjà mairie ɲɛda a changera bɛɛ y'a ye ni donna mairie la a changera a taabolo don o don a bɛ ka changer an fana jigi bɛ ni kɛra an ka maire maa don a bɛ commune dɔn maa dɔn n bɛ don a mɛnna commune la dunan tɛ maa dɔn si nin b'a la o tɛ se ka yɛrɛ dɔ kɛ donc an kɔni dalen b'a la mɛ nin sigira aw y'a ye taabolo kɛra cogo min na baara nin daminɛ o de bɛna continuer an dalen b'a la aw ye daniya nin kɛ 45 conseil la inshallah o b'a nɔ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka nin sigili senfɛ a kun tun tɛ dɔ wɛrɛ ye yaasa wasaden ninnu n'o ye conseil communaux ye baara min kalifalen b'u ma u ka baara in o kɛko ɲuman u ka sabatiw bolo wa bakuruba 4 o de tun bilalen bɛ gafe kɔnɔ u da donna minnu na. Sɔgɔmaden na an kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hɛrɛ don sabula a ma mɛn an bɔra wotew boli la an bɔla boli la an ko k'a fɔ o baara olu kuncɛra cɛbɔ fɛn fɛn garijigɛla ka don mairie kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i fanga kɛ kelen yaasa commune maaw sigilen bɛ k'an kɔnɔ baara min na an ka se ka n'a don ba la joona alhamdulillah sɔgɔmaden na a waliyalen b'an bolo sabula an ka wasaden kelen kelen fɛn fɛn bɛ mairie kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sen bɛ yan ni baara minan de baara duloki de bɛ bɛɛ lajɛlen kan na kuma o kuma bɛ ka bɔ ka bin ni commune ka ɲɛtaa don sama-samali si tɛ ka yala bɛɛ lajɛlen bɛ ka i kan kɛ kelen. Nisɔndiya belebeleba bɛ n na bi sɔgɔmaden lajɛ la parce que n'i ko mairie ka se ka fonctionner ka ɲɛ fɔ ni première session de kun ka kɛ n'an filɛ o kɛnɛ kan bi parce que session de bɛ mairie yɛrɛ permettre baara bɛɛ ka boloda baara ka se ka kɛ normalement na donc commission de bɛ sigi session in kɔnɔna na o commission ninnu ni Ala sɔnna ma olu bɛna sigi donc i bɛna ye baara bɛɛ bɛna ta sisan à 100% na kosɛbɛ donc bon mairie ka ɲɛtaga b'o fɛnɛ de la. An b'a yira la k'a fɔ ko conseil 45 u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan sariya kisɛ min bɛ u ka baara bɛɛ lajɛlen matarafa n'o ye u ka règlement intérieur k'i wakili don la ka tila k'u ka maire yamaruya hakilina minnu b'a bolo ani baara kura minnu bolodalen don a fɛ a ka se k'olu bɛɛ lajɛlen waleya. An y'a dɔn min tun bɛ k'an makɔnɔ yan an natuma yan donc an bɛ baara la su ni tile rien que pour le bonheur de la commune an ka commune ni kɔngɔ de b'an na minɔgɔ b'an na bana b'an na soko b'an na sirako b'an na dɔgɔtɔrɔso ko b'an na suguko b'an na denmisɛnnin caman tɛ baara la donc o y'an ka souci de an ka baaraw créer pour que denmisɛnninw ka baara sɔrɔ n'o tɛ an bɛ kuma da nin kuma ka ca koyi mais ni baara créer sisan il y aura moins de problème kuma bɛ nɔgɔya kosɛbɛ donc an ka priorité kɔni ye de baara min bɛ se min na a kɛra cɛ a kɛra muso ye o ka d'o ma k'o kɛ n'a tɛ se ni min tɛ se min na fana i bɛ se min na an b'i dɛmɛ i k'o kɛ pour le bonheur de la commune. Donc an b'o de projet ninnu kan bon comme mi session min kelen tɛ sɔgɔmada in na ni session ɲumanba de parce que tant que session n'est pas adoptée par le conseil communal an tɛ se ka baara kɛ comme on aurait souhaité parce qu'on a un programme qu'on peut mettre en place n ye fɛn fɔ nin ye o si tɛ se ka kɛ ni conseil ma autorisé an k'a kɛ parce que hali ni budget bila an ka disposition na ni conseil ma foyi décider an tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen bɔ n'an ma fɛn kɛ parce que an y'a fɔ kalo saba an b'a fɛ ka presse yɛrɛ rencontrer yan anw ye baara min kɛ kalo saba kɔnɔ
an k'o yira commune mɔgɔw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko conseil communaux ninnu u ka laadalasigili a bɛ kɛ siɲɛ 1 kalo 3 kɔnɔna na ni maire ka laɲini ye wa a tɛ se ka tɛmɛ tile 5 kan. Jagokɛla mangamanu olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ye lajɛrɛ belebele dɔ sigi sen kan walasa ka kunnafoniw cari sugoro o sɔngɔko kun kan sugoro sɔngɔko min ni a sigira jamana ma ɲɛmaw yɛrɛ fɛ Amadu Kamara Samba Tarawele Sherifila Jabaniso tɔgɔ la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Mali jagokɛla misɛnninw commerçant détaillants an'u ka lafasakulu min bɛ Sinako Dem u jɛra ka lajɛrɛ belebele dɔ bila sen kan min sen fɛ u ye kunnafoni di ani ɲɔgɔnna faamuyali k'o boloda yaasa ka Mali jagokɛla misɛnninw taabolo kura minnu bilara sen kan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sugaro o sɔngɔ yɛlɛli ma. U ka sigili in sen fɛ u y'a ɲini jamana jagokɛla bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala jagokɛla misɛnninw ko sugaro u ka feere 110 a dunbagaw ma 104 o ka kɛ a feerebagaw ta ye. nana sigi k'a fɔ min na o ye sukaro ko malo t'a la o ye uniquement pour le sukaro donc o ye sukaro prix ko de an nana sigi o de la mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko sukaro bɛ taa fɔ 120 la bi dugu kɔnɔ sukaro dun bɛ sukaro bɛ dugu kɔnɔ mais a prix yɛlɛlen don a bɛ taa fɔ 120 na donc kuma selen sigi k'a fɔ kɛra la ministère la k'a yira o ye minnu b'a reporter ka na opérateur wele ka na pour que o ka se ka furu ka sigi a la prix kelen ka sigi a la mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛn kɛ cogoya min na prix min sigira nana o kumakan de lase détaillants ma donc sukaro kilo ka di olu k'a feere 100 dɔrɔmɛ ta a bɛ dɔw ma 100 dɔrɔmɛ 4 donc toni ye 100,000 mais an y'a yira tuguni pour que opérateur kana taga fɛnw di minnu bɛ toni kelen feere o kana taa di olu ma nɔgɔya la k'a di minnu bɛ bɔrɔ 10 bɔrɔ 5 feere o y'a layiru ta k'a fɔ k'o bɛ sukaro nin di toni tabagaw ma prix min na o b'a di bɔrɔ 1 tigi ani bɔrɔ 2 tigi o b'a dɔn o prix kelen na donc an na dɔn kumakan de lase commerçant ma détaillant bɛɛ lajɛlen ma a kana kɛ ko ye ko min bɛ balo la k'a sɔrɔ n'u b'a feere 20 na n'u nana k'a fɔ ko a bila 10 na a k'a sɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔw ma kumakan lasɔn an nana o kumakan de lase bɛɛ lajɛlen ka n'an bɔra bi o ka sukaro feere 110 na d'ici don min na an kana nɔgɔya sɔrɔ ni nɔgɔya da fana nana don min na an bɛ sigi o kuma fana la an ka hakilina an ka laɲini an bɛ fɛn min ɲini jamana o ye nɔgɔya de pour que a ka se ka feere da la da min bɛ nin fana dugu ma ani état bɛɛ lajɛlen fana bɛ kuma o la tuguni a ka ca Ala fɛ n bɛ min fɔ ministère la n b'o de fɔ toujours commerçant an bɛ yɔrɔ min na bi tɛti minnu yɛrɛ kɛnɛ kan ka kumakan min lase a ka ca Ala fɛ fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ k'a la ni min kɛra ni Mali n'an continuera nin na n'a sɔrɔ ni fɛnw tɛ bali mɔgɔw la dugu kɔnɔ ni carré kɔnɔnaw la n'an bɛna sigi a kɛnɛ kan ka na kuma ɲɛfɔ a ka ca Ala fɛ fɔnkɔɲɔgɔnya tɛna Mali kɔnɔ donc an ka dumuni nin kan an ka sabati nin kan minnu nana sigi ani tɛti minnu ɲɛfɔ minnu sigira ka kuma lase bonya b'a ni ɲɔgɔn cɛ dugumamɔgɔw don minnu ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu faamuyalen don fɛn kelen min bɛ dugu la dugu kɔnɔ kana fɛn ci o kan maliyɛn tɛ dɔgɔyama de fɛ mais ni ye maliyɛn bonya dɔrɔn i b'a sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'an bɔra yan minnu ye sanfɛmɔgɔw ye minnu ye opérateur baw ye minnu b'a reporter ka na ani minnu fana b'a ta o bala bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna o bɛ nin kumakan o b'a bato o b'a fɛɛrɛ ni sɔngɔ n'Ala sɔnna o kadira kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sugaro min bɛ bɔ jamana kɔ kan ka don an fɛ jamana kɔnɔ a sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ n'o kɛra sababu ye ka jamana kɔnɔdenw n'olu ye consommateurs ye k'u gan u kamana na jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni a ka jagokɛlaw ka soba ye chambre de commerce et d'industrie ani Mali jagokɛla misɛnninw Sinako Dem o n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan k'u ka sugaro ko ka belebeleba bɔ a sɔngɔ la. An nakun tɛ dɔwɛrɛ bi le syndicat national de commerçants détaillants la coordination nationale de commerçants et de regroupement de commerçants détaillants donc u farala ɲɔgɔn kan ka na ministère ka kibaruya de lase ani grossistes ka kibaruya de lase ani chambre de commerce ka kibaruya o tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ ko consommateurs de wele kɛ k'a fɔ ko sugaro prix yɛlɛnna ka se fo 120 ma vraiment o b'a ɲini dɔ ka bɔ a la donc o senfɛ ɲininkaliw ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra a fɔra k'a fɔ ko sukaro bɛ san prix min na da min na kɔfɛ a bɛ san ni wari min ye o wari de yɛlɛnna quoi o wari yɛlɛli senfɛ o kɛra sababu ye dɔ yɛlɛnna sukaro sɔngɔ kan mais ministère y'a yira a ɲini importateurs fɛ minnu bɛ na n'a ye k'a fɔ u ka sɔn u ka perte dɔ ta wagati dɔ kɔnɔna na pour que consommateurs bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la donc u sɔnn'o ma n'u sɔnn'o ma a ɲini anw fana fɛ k'a fɔ marge min bɛ ne an kan k'a feere min na an bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a la a ka dɔgɔn n'i y'an ka fɛɛrɛw bɔ a la a ka dɔgɔn donc a fɔra an ka ɲini an kɔmɔgɔw fɛ jamana ko de don quoi donc an ka sɔn ka nɔgɔya ɲini k'a ɲɛsin jamanadenw ma. An bɛ a yira u la k'a fɔ ko nin lahalaya ninnu
a kɛra ni minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ jagokɛlaw ka kɔɲɔw ɲɛnabɔli ani jagokɛlaw ka tɔn fɛn fɛn bɛ yen an'u ka tɔnmisɛnnin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u bɛɛ ka hakilina ɲuman ye n'o de ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Grupu Togola SA a ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa k'a ka feerefɛn kuraw bɔ ka jira mɔgɔw la moto katakatani ani ambulansi caman. Usman Sogore, Ibrahima Kulubali. K'a kɛ ni gɛlɛyaw ye banabaatɔw ka se ka furakɛli yɔrɔw lasɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodaw kɔnɔ ani ka kɛ ni bolifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ye minnu kan ka taa ni banabaatɔw ye furakɛli yɔrɔw la ka fara ka musaka minnu kan ka don o bolifɛnw dilanni na n'a tiɲɛna walasa ka nɔgɔya don o koɲɛw la. Cakɛda min bɛ wele ko Groupe Togola SA ka fara a terilakaw kan ka bɔ nansara la u ye minɛn dɔ sigi sen kan mun ni jamanaden bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ ka taa n'i ka banabaatɔ ye furakɛli yɔrɔw la ka se ka maaw bɔ o minɛn kura in sigili la sen kan a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi a kama. Hakilina min nana n'an ye an kɛ tricycle ambulance n'u b'a fɔ a ma ko mobili sen saba ambulance sen saba hakilina min nana n'a ye donc an yɛrɛ y'a ye PDG y'a ye burusi kɔnɔ duguw la muso kɔnɔmaw n'u bɛ jigin ani denmisɛnnin banabagatɔw donc u bɛ taa wotoro de la wali u bɛ taa fali de la wali muso jigintɔ a bɛ bila mototigi fila ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsow la jiginniyɔrɔw la donc o caman bɛ na ni degun ye degun minnu bɛ se ka kɛ kasara ye soit ba yɛrɛ bɛ ntanya ou bien den bɛ ntanya donc an y'a jateminɛ kɛ k'a fɔ ambulance katikati ninnu a da ka gɛlɛn an ka sescomuw ma kuma tɛ an ka duguw ma donc an kɛ fɛn dilan min da bɛ se ka nɔgɔya min bɛ se ka banabagatɔw surtout denmisɛnninw ani muso minnu bɛ jigin k'olu ta nɔgɔya la ka se dɔgɔtɔrɔsow la u ɲuman kisi walasa ka u ni lakana an y'a dabɔ o hakilina de kama. Ni minɛn kura min bilala sen kan n'a bɛ wele ko ambulance médicalisée a dilanna jamana fila fɛ Allemagne jamana ka fara Hollande jamana kan wa labɛnw bɛɛ sabatilen don a kɔnɔ i n'a fɔ laada la minnu bɛ sɔrɔ ambulancew kɔnɔ a sigilen don senw fɛnɛ kan minnu sinsinnen don ani ka labɛn ka bɛn ni an ka jamana tɔgɔyaw ye. Ambulance ni komi an y'a fɔ cogo min na ambulance ni Alemaw de y'a dilan Alemaw ani Hollandew bɛɛ bɛ Alemaw ka sɛbɛ dɔn nɛgɛko ta sira fɛ donc a nɛgɛw a dilannen don ka bɛn farafin jamanaw ka fɛnw ma an ka siraw bɛ cogo min na amortisseur minnu b'a la a amortisseur donc u kolo ka girin a nɛgɛw kolo ka girin donc si b'a la a dilannen don an ka siraw kama ambulance ninnu fana ni an b'a fɔ an ɲɛna an b'a yira u la fana ni k'a fɔ a ye ONU n'o ye diɲɛ yɛrɛ forobatɔn ye a y'o ka certification sɔrɔ k'a fɔ a ka ɲi a labɛnnen don ka ɲa wa a bɛ se ka ambulance baara kɛ fɛn fɛn bɛ ambulance belebeleba ninnu kɔnɔ o fɛn kelen de b'a a kɔnɔ donc u bɛ banabagatɔ bɛ da min kan n'a a banana ni fiɲɛ tigɛra la ka fiɲɛ d'a ma ou bien ni a n'a nɛ minalen don a la ka a dayɛlɛ ka a nɛ labɔ olu fɛnw bɛɛ de b'a kɔnɔ serum denyɔrɔw bɛ ambulance nin kɔnɔ a ambulance a kɔnɔla fɛrɛlen don banabagatɔ bɛ bila a kɔnɔ cogo min na donc minnu bɛ banabagatɔ accompagner olu fana sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ ani dɔgɔtɔrɔ min bɛ bila a kɔnɔ u fana bɛ sigiyɔrɔ b'a kɔnɔ. Hakili jiginna Groupe Togola SA ye cakɛda ye a bɛ baara kɛ musaka min na san kɔnɔ o bɛ a kunda fo sefa wari miliyɔn 500 kan a sigira sen kan san 2011 waati Mali jamana kɔnɔ a ye a ka baaraw daminɛ ni papier dilan de bi baara caman de bɛ a bolokɔrɔ a bɛ minnu kɛla i n'a fɔ dumuniko nasiraw sɛnɛkɛlaw mɔgɔ bɛ jɔ minɛn minnu na ka fara sokɔnɔ minɛnw kan ani kɛnɛya tigilamaaw ka minɛnw ka taa se o ni a ɲɔgɔnna caman ma ne ni minɛn kura in bilali ye sen kan Groupe Togola SA a bɛ fɛ ka nɔgɔya don kosɛbɛ musolakaw ka fatuli ka fara denmisɛnninlakaw ka Mali jamana kɔnɔ. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw kan bɛn ni Ala sɔnn'a ma laseli nata aw ni Usman Sogore de bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ aw ni ce.